Mali finitigilakaw olu kɔni ye bolokari banbagati maa 7 kɔni kan Jalasabugu fanfɛ. An balimaw aw bisimila ye an ka bi kabako kɛnɛ kan. Ayiwa ka daminɛ février kalo tile 15 la ka taa kuncɛ février kalo tile 17 la. A yirala ka fɔ ko Mali finitigiw ka baara dɔ kɔni okumu kɔnɔna la ni baara in yɛrɛ tɔgɔ ye opération de reconnaissance GTAD kɛlɛtigi. O baara ninnu sen fɛ ko o ye bolokari banbagati maa 7 kɔni kan an'u bololamina caman. Ayiwa a yirala ka fɔ ko ni baara ninnu yɛrɛ kɛra yɔrɔ min fanfɛ o de ye ka fɔ ko Sama, Sukura, Wankuru ani Masakana ni yɔrɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ ni Jalasabugu kɔni bɛ kilomètre 60 kɔni bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ. Ayiwa a yirala ka fɔ ko ni baara ninnu kɔni okumu kɔnɔna la ko u ye bolokari min ye banbagati maa 7 kɔni ye o tɛmɛnen ka bɔ yen ko marifa kɔni 2 yer'u bolo ni kelen bɛ yen ni o ye PM ye kelen bɛ yen n'o ye fusil de chasse ye. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ min ye marifa chargeur mun ye o fana minɛr'u bolo ani moto 2 ani radio taliki o fana kelen minɛr'u bolo ani ɲɛnaminifɛn garamu 600. Ayiwa o de okumu na min ye ni makofɛlen ninnu ka ɲɛmɔgɔ ni ale yɛrɛ commandant Abdulaye Wagabu Kulubali ye ale y'a yira ka fɔ ko ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ ale ka cɛdenw ka baara la sabula u ye baara kɛ min ye faso kunnawolo baara ye wa a y'a yira ka fɔ fana ko nin kɔni tɛ baara ninnu kɔni baara ye sabula baara wɛrɛ b'u bolo walasa ka majugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ. Ayiwa hakilina jiginna a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko nin baara ninnu yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la o de ye ka fɔ ko février kalo kɔni daminɛ na dugu dɔ bɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ ye Jakasabugu ni ale yɛrɛ ni Jalasabugu kɔni bɛ kilomètre 15 kɔni bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ a yirala ka fɔ ko o dugu kofɔlen na ko cɛ marifatigiw taara ka taa yen dugulamɔgɔw kɔni bagabaga kosɛbɛ ka yira ka fɔ ko u bɛna binkani wale caman ta ka ɲɛsin o kunna ma. Ayiwa o ko ninnu de kɔni senfɛ min ye commandant Abdulaye Wagabu Kulubali ye ale n'a ka cɛdenw kɔni wulila k'u cɛsiri ko ka ni makofɔlen ninnu kɔni nɔrɔ min na ni o nana wolo ni maa 7 kɔni minɛli kɔni na wa u y'a yira ka fɔ ko baara in kɔni a tɛna dan dɔrɔn ma sabula min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Moti fanfɛ n'o y'an ka Mali kɔni cɛmancɛlafan ye ko olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka ye majugu bɛɛ lajɛlen minɛ walasa u ka bɔ an ka jamanadenw kɔni nin kan. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kabako kibaruya ka da aw kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka kabako wɛrɛ kɛnɛ kan.